Anga wale nyumano volibe ka nyeshin aw mo malikono ani maliko ka aw minu geme ka nyamada ka nyeshin jabaranu ma wala safa mu yabe se ka soro aw fe Sheriff la TV bamananga kuna foni na memina wala wala like aw ye malikunga ani jiyan fan woro kunga ambe afo aw ye ko akmasele ninye anga jamana kono halibi yangu ndigi Muhammadul Mustafa aleka bangeni nemani kisibe aye obeka nyanamaya bangeni temene ko fe ameka ngunda denguni de ka nga mauludu yere jiyama bi kunda fa minga malifa baduni oye bamako ye angara mo ase yede Sheriff Usman Madana Haidara fe bangoni jangene bula mauludu ala batu ala kusuma do ka ala wale nyumando nema o laselila jiyama mo ni Muhammadul Mustafa dilie jiyamo nga o fene kerefe ma minu mene be no ni olubu dairi me soro mauludu fene kono o de fene kacha o de koso anga nyine nikela olu wilila ka dasumuzmuni do uke dugo konna wala ka laje kerengere nyana ma minu nya mobilitigu ye sotara ma ni taxi u bela halaj mena soro be chugo me mauludu kadara kono olu fambe Bubakara Sidibe ani Usmana Sogore olu ka wili ka jokera sababu ye kanila se amo mauludu obe alakira baka bangli ni sonjaw kofo mumbe nyanamaya jiye fantan ani nani fe Mali jamana kono o kelendo bi selibaye ko sababu ke ankara mogo a Saidi Sheriff Usman Madani Haidara aka cesiri anaka wulika jow mun sera ka jamana muka ani duru fara ɲɔgɔn kan Mali kono mauludu ɲɛnamayali a ala ko tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ se ka sɔrɔ do jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsi sotraman bolilaw ani taxi bolilaw ma la mauludu kɔnɔna an bɛɛ bɛ wari sɔrɔ an bɛ karamɔgɔ fo a barikada an bɛɛ ka foli bɛ karamɔgɔ k'an si t'a sara sɔrɔ général minnu bi jɔ yani ka se gendarme jalawara i terme sila gendarme minnu bi jɔ ye bɛ ta yen nɔ 40 mais ni mauludu sera n'a ma ka taa foro la olu b'a fɔ ko i ka 40 sara i ka tila ka 200 sara ka sɔrɔ kɔrɔlenw ti kɛ bon Jamisabugu gendarme fana biye bɛ ta yen nɔ 50 n'an sera fana olu ti da biyeko ma olu fana b'a ko an ka 200 fara olu fana b'o kan na tiɲɛna o b'an lamisaya o la bon an bɛ mauludu kɛnɛ de kan an bɛ yɔrɔ min na olu kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ anw kan a gɛlɛya an bɛ se ka dɔw fɔ a la komi an tɛ se ka dɔw fɔ a la an bɛ se ka minnu fɔ a la n'an da bɛna se o yɔrɔ ninnu ma o ye mauludu sirako fɔlɔ sira minnu bɛ yen n'an bɛ b'o fɛ ka taa mauludu kɛyɔrɔ la ka tila ka segin bolimafɛnw ka ca sira ma mɔgɔ minnu bɛ t'u sen na minnu bɛ taa motow la minnu bɛ taa mobiliw la personnel ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka taa sira kelen de fɛ bon fo kuma kɛ an ka ɲɛmɔgɔ fɛ o la walasa an bɛ se ka sira wɛrɛw sɔrɔ mun bɛ fara an ka sira kelen kan ka taa mauludu kɛnɛ kan ka tila ka segin parce que sira ka dɔgɔ an na bolimafɛn ka ca diɲɛ don o don pour an fara bolimafɛnw kan fɛn tɛ bɔ a la o ye kelen an mauludu kɛnɛ kan an bɛ kuma an yɛrɛ damaw fɛ fɔlɔ kuma ye o de parce que mɔgɔ caman bɛ chauffeur la u bɛ bolimafɛnw boli ka ɲɛ dɔw bɛ ta boli ka ɲɛ an ka sɛnɛgaw wulilen bɛ k'u jɔ o la kosɛbɛ n'an t'a tagabolo la an bɛ ala fo k'a barikada a tagabolo la ɲɛna kojugu an bɛ sɔrɔ min kɛ mauludu kɔnɔ an yɛrɛ de b'a dɔn a nafa tɛ fɔ ka ban an bɛna jɔ an bɛ an ka mɔgɔ ta hɛrɛ la an bɛ taa an bɛ segin ka na ani mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma hali ni sera an ma an b'a bila an kunkolo la an bɛ baara de la an bɛ tɛmɛ parce que an ɲɛ bɛ an ka nafa de la an bɛ min sɔrɔ an yɛrɛ de b'a dɔn halisa an bɛ karamɔgɔ fo an b'a barikada bon mauludu kɔni mana se alhamdulillah an fisa ma an bɛ dɔɔnin sɔrɔ mais an kɔni ye taxi bolila mais an ni sotaramaw ka papier tɛ kelen ye quoi mais a cogo bɛɛ la an bɛ dɔɔnin sɔrɔ quoi n'a sera ta a ka fisa ma kosɛbɛ bon mauludu wagati in na an ti jama bɛ yen mais an ti gɛlɛya sɔrɔ parce que an bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la quoi donc ni bɛ dɔɔnin sɔrɔ gɛlɛya o bɛ ta i kan quoi bon sirako la sira komi den mauludu daminɛna polisiw bɛ na bon ala yɛrɛ ka garidiw bɛ yen bon u b'an dɛmɛ sirako la kosɛbɛ quoi polisiw bɛ na o dɛmɛ ala yɛrɛ ka garidiw bɛ yen bon olu b'an dɛmɛ sirako la kosɛbɛ donc an tɛ gɛlɛyaba sɔrɔ quoi. mauludu wagati in na yɛlɛma caman donna chauffeur bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don jalakɔliya ko ma bon et puis a di karamɔgɔ da o kɛlen bɛ ka mobili bɛɛ lajɛ ka bɔ yen bɛɛ kana jɔ terrain na vraiment o ye lafiyaba de d'an ma o y'an lafiya kosɛbɛ yɛrɛ de parce que mobili tɛ jɔ karamɔgɔ yɔrɔ la bilen bɛɛ bɛna terrain na k'i ɲɛsin ko ɲuman ma o bɛna taa ka segin min kɛ o y'an lafiya yɛrɛ yɛrɛ de bon an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada vraiment an bɛɛ lajɛlen b'an ta fo ala k'a mɛn an kɔrɔ.
gɛlɛya foyi sɔrɔ gɛlɛya foyi sɔrɔ parce que mɔgɔ minnu dɔrɔn bɛ anw de kama yan donc an de kan k'u bisimila ka ɲɛ tɔɔrɔ foyi sɔrɔ bolo yan an yɛrɛ ta fɛ tɔɔrɔ foyi sɔrɔ yɛrɛ. Voilà, bon mawludu kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ an bɛ Ala fo ka barikada n'a ye dara yɛrɛ an ni mawludukɛla tɛ bila ɲɔgɔn na u b'an bonya fana an fana b'u bonya mawludukɛla n'i y'a fɔ kiliyan caman dɔgɔya mawludukɛlaw ko tɛ quoi kiliyan wɛrɛ bɛ minnu tɛ kelen o la an b'a fɔ ka da ninnu de tun ye kunnafoni ye an ye mun sɔrɔ ka bɔ an ka sotraman bolilaw ani taxi bolilaw yɔrɔ la ka kɛ ni ɲina mawuludu ye san 2016 an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ ta Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ. Amina yarabi o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Burkina Faso jamana kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ yɔrɔ min ni Mali dancɛ Burkina jamana kɔnɔ kilo 30 ɲɔgɔn na don kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maramafɛntigi dɔw taara bi Burkina surasiw ka yenni ka maa 10 ani maa 2 bɔnɛ a nin na jamana ɲɛmaa Roch Christian Kabore min kun kan ka taama kɛ ka ɲɛsin Nigeria duguba Abuja mɔ CEDEAO ka lajɛ kɛnɛ ka min ɲɛsin bɛ Gambi mɔ ale labanna ka taama in bɔ a mɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye Burkina surasi caman ye olu jogina u ka mina dɔw fɛnɛ ta kɛra ni u ye maramafɛntigi ninnu fɛ surasi dɔw fɛnɛ tununnen don Roch Christian Kabore jamana ɲɛmaa kumamina ni a sera Nasumu ni ani Mali cɛ ye kilomɛtiri 30 ye a y'a jira k'a fɔ a bɛ a ɲini jamana denw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di Mali lakana tigilamɔgɔw ma walasa baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo ni o ye Bamajiya wale kɛlɛli baara ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maramafɛntigi ninnu bɔra Mali yanfan de fɛ ni ka taa bi Nasumu Burkina surasi ninnu kan u tilalen kɔfɛ u ka cɛnni na k'u labanna ka segin ka na Mali yanfan fɛnɛ fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na min ye Roch Christian Kabore ye a ye a jira Nasumu kɔnɔ Burkina surasiw la k'a fɔ wale min kɛlen filɛ nin ye jamana ɲɛmaayaso na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se ka to Burkina surasiya a bila bɛ minɛn min kɔnɔ ni o ye jamana lapasali ye o bɛ se ka nɔgɔya a bolo. CEDEAO a jabala Nigeria duguba Abuja do CEDEAO jamana 15 ma ɲɛmaaw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abuja Nigeria duguba la ka lajɛ ka kuma CEDEAO a ka jamana tɔ dɔ ka lahala kan ni o ye Gambi jamana ye Yahaya Jammeh jamana ɲɛmaa ale min ni kalata jaabiw kun y'a jira k'a fɔ a bira ni a kungo ka jɛna ni a ye n'a labanna ka segin a dala ka a laban bɛ k'i murukuru dakuya k'a fɔ a tɛna fanga bila CEDEAO ma ɲɛmaa 4 ɲɔgɔn na jɔ furanjɛ tɛmɛnen olu bɔra Yahaya Jammeh fɛ yen k'u b'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na jango a bɛ se ka sɔn ni a ka bili ye ka dɛsɛ kolokoto a ma ɲɛ sɔrɔ wa Yahaya Jammeh yɛrɛ ye sira min fɛnɛ ta nin ye o bɛ CEDEAO ma ɲɛmaaw kɔnɔ gwa barisabu ka d'a kan a taa bɛ sariya sira de fɛ ni o ye jamana yɛrɛ kiiri bulonba Cour suprême ka i wakilu don o la o ka lajɛ ka ko in jalatigɛ barisabu ka d'a kan ale bolo namara kɛra ani Adama Barrow ni ɲɔgɔn cɛ kalata in nzefɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka CEDEAO ka baara gɛlɛya a bolo barisabu ka d'a kan CEDEAO yɛrɛ de kɛmɛ ko wajibiya a yɛrɛ ka a ka d'a ye ni mankan ma ɲa k'a bɛ wuli a ka jamana fan o fan na bɛɛ lajɛlen k'i sinsin sira kelen kan ni o ye sariya ye wa Yahaya Jammeh dun gɛlɛn filɛ ka nin min kɛ nin ye a ye jamana sariya sunba de labato o bi baara gɛlɛya CEDEAO bolo kosɛbɛ nka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔni o kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni bɛna ɲanginiw de ta ka ɲɛsin Yahaya Jammeh mɔ nka Macky Sall la Senegalikaw ka jamana ɲɛmaa ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye CEDEAO maa ye ale y'a jira k'a fɔ bibi in na CEDEAO bɛ ka fɛn min da jira Yahaya Jammeh la k'a fɔ n'a ma fanga bila a bɛ kɛ wajibi bilen ka don a nɔfɛ kolo ni pasamugu ni kisɛ ka diyagoya ta ka bɔ fanga na Macky Sall ko ale bolo o t'a ɲɛ ye sigikafɔ de ka kɛ fɔlɔ u ni Yahaya Jammeh ni ɲɔgɔn cɛ ni sigikafɔ ma fɛn min ɲɛ Natiri Kamisa jɔda ka dɔgɔ a la n'a kɔni ma ɲɛ ko a bɛ kɛ Natiri Kamisa kɔni ye o b'a sɔrɔ sigikafɔ kɔni dɛsɛ kɛra a la de nin kɛra Macky Sall ka hakilinaw kɔni ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ale kɛmɛ ka ɲangini yɛrɛ ta ka ba ka ɲɛsin Gambikaw ka surasiya ɲɛmaaba ma ni o ye Ousmane Badji ye barisabu ka d'a ka tarata CEDEAO ma ɲɛmaa 4 k'olu to Yahaya Jammeh fɛ yen sigikafɔ la o yɔrɔ bɛɛ a y'a ka surasiw bila ka taa kalata labɛnni jɛkulu lakoli a ma da o mɔ a labanna ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Yahaya Jammeh de bɛ ne sara wa ni ne ka sara bɛ bɔ o de fɛ yen n'a ye fɛn min fɔ ne ye ne bɛ o de labato o kɛra sababu ye ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔɔrɔ ɲangi min dalen don ka a sɛgɛrɛ
aya décembre kalo tile muga yamaruya kun dile kundo ama kwa kata Sudan lebi aba fe Darfour basigile min bɛ ka kɛ ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ ni Gambi surasilakaw bɛ o kadara kɔnɔ ye a kun biti ɲɛda olu kan ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye o taama bɔ a ma ko décembre kalo tile muga ko a tɛ se ka sibiri ka jan dɔɔni nɔbɔ ye k'o da k'a bɛ taa Darfour. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ Gabon jamana kunkan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yanni kalata cɛ ani kalata kɔfɛ mankan minnu kɛra ni niw cɛna a senfɛ aya o sɛgɛsɛgɛliw daminɛna barisabu ka da kan Jean Ping kɔni ye lapasaba dɔ ta min ni o ye Cour pénale internationale sɛgɛrɛ ni a ka dusukun gamigamiw ye walasa aya CPI bɛ se ka i n'o don Gabon lahalaw la k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ la wale min kɛra hadamadenya buruja wale do nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kabini septembre yɛrɛ de la Gabon ma ɲɛmaw yɛrɛw de kun ye a laɲini CPI fɛ k'a k'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Gabon lahala ka barisabu ka da kan u ko fɛn min ma ko incitation à la violence ni o ye ka maa su ka kɛ tiɲɛni kan ko Gabon fangasinamatɔw ye o kolokolo o kumana Gabon ma ɲɛmaw kɔni olu b'a fɛ ni kolokolo b'a yera o labɛn o ye maaden ye maa min bannen don ni kalata jaabi ye bi Jean Ping fana ale fɛnɛ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Gabon ma ɲɛmaw de kɛra a ko kolokolo b'a kɔni ye Fatou Bensouda CPI ma ɲɛmamuso a n'a ka mɔɔw u kɔni mina sɛgɛsɛgɛliw daminɛ waati kelen wɔnde la k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛliw bi kunjɛ ka bɛn ni nin kuma in ye sɛgɛsɛgɛli min don sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ de don u k'a ma ko enquête préliminaire aya o bi taa kunjɛ kuma min na maa t'a kunjɛ kuma kɔni dɔn nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ CPI walasa a ka se ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ adamadenya buruja wale kunkan a bɛ sɔrɔ sira minnu bɛ olu de filɛ ni maa hakɛ dɔ bɛ yen nɔ maa hakɛ fɛnɛ ma dɔn a ka dɔgɔ wale kelen a ka ca o tɛ a la nka ni hadamadenya buruja wale kɔni kɛra bɛɛ CPI ale bɛ se k'a ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ko in kɔni bɛ ayiwa a daminɛ de la a bɛ taa kuncɛ kuma min na jaabi labanw na bɔ k'u bin n'o y'a sɔrɔla hadamadenya buruja walew kɛra Gabon kalata kɔfɛ manga senfɛ ani a daminɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Burundi ma ɲɛmaw ye wele bila ka ɲɛsin nazarala tɔnba Union Européenne kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana minnu bɛ yen ni olu lasigiden bɛ Burundi jamana kɔnɔ u ka jamanaw tɔgɔ la ka kangari gwɛlɛn da u ye ka jira k'a fɔ wale min kɛra ni a ma bɛn u ma u b'o fɔ u ye u tɛ wari wɛrɛ ye aya min ye burundikaw ye u kun ye a ɲini ko u ni nazarala tɔnba Union Européenne lasigiden minnu bɛ Burundi Bujumbura Burundi faaba la ko u ka lajɛ ka sigi ka lajɛ dɔ kɛ a kun kan ka kɛ tarata tɛmɛnen nka lasigiden ninnu bɛɛ lajɛlen y'u murukuru ko ya si ma ye kɛnɛ kan ka daminɛ Alimanikaw ka lasigiden Belgique lasigiden Faransi lasigiden o kɔni tɛ jamana kɔnɔ ani Hollande lasigiden ninnu si ma ye kɛnɛ kan a kɛra sababu ye ka Burundi jamana ɲɛmaa danga Gaston Sidi Mwo ani ministre min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale Aimé Ɲamitu ye k'u tɔɔrɔ kosɛbɛ o de kosɔn u y'u wele k'u ɲininka u dalakan la u k'a ma ko demande d'explication ko min y'a to u mana a yama ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ olu mana ko baara de cayara u bolo nka o ye kuma kɔni gɛnɛmana de ye n'o tɛ a dugumana o tɛ dɔwɛrɛ ye Burundi bilama nazarala tɔnba Union Européenne kɛ bɛ ka ɲamgi caman de ta ka a sɛgɛrɛ ka sabu kɛ a y'a fanga sinamatɔw n'a ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya o tɛ ka kɛ Pierre Nkurunziza fɛ o bɛɛ ka nazarala tɔnba Union Européenne tɔɔrɔ o de kosɔn ni a ye laɲini o laɲini kɛ ka bɔ nazarala tɔnba yɔrɔ u b'a lajɛ k'a ko fisi fasa min bɛ se k'a to a y'a Burundi ma ɲɛmaa bi segin a kɔ kuma in a sɛbɛn diyara a y'a maa fɛ maa min fɛnɛ ye lasigiden nazarala tɔnba Union Européenne tɔgɔ la Burundi faaba la Bujumbura ale y'a yira k'a fɔ Pierre Nkurunziza n'a ka fanga b'a dɔn k'a fɔ Union Européenne ka ɲangi dadigilen don u la ko kumana ko u b'a fɛ ka ŋwara da olu de la min bɛ se k'a to olu bɛ juru yoba u bolo walasa dɔ ka bɔ ɲangi fanga na. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ don Sɔkɔrɔjikaw fɛ sigida 6nan na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu ye ɲɛnatigɛw ye olu ni ayiwa jɛkulu min bɛ wele ko groupe Dafa Dal Mali u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolati kundo badenya ndolati min kɛra 2 ani 1 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye nin badenya ndolati in ye a sigira senga décembre kalo tile 16 tɛmɛnen Sɔkɔrɔji terrain la an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Isufu Kulubali ani Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ ka kɛ n'o ka cakɛsoda ka san kelen ɲɛnajɛ ye min ye cakɛsoda ye n'o kama ko groupe Daf Dali Mali ni a ɲɛmaaba ye Fuseni Daf ye o ye ɲɛnajɛ kelen belebele sigi ni k'a sankɔrɔ ta ni badenya ndolanci ye o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Sɔkɔrɔji vétéran sennadolantikulu ye n'o definiti ye bilenman ani nɛrɛ ye o de ye sebaya sɔrɔ Daf Dali Mali o ka sennadolantikulu kan o minnu definiti ye nɛrɛ ani binkɛnɛma ye
k'a sɔrɔ kabini tɔn fila ye karaw kɛ ɲɔgɔn na min ye nɛrɛ ani bingɛnɛ tigilamaw ye n'o ye dafudalimaw ye o bɛ gale ni ka celu don maa min bɛ kɛ o wulikajɔ kɛbaa ye o ye muhamadi sidibe ye kabini donnaci sanga muŋana na o nisɔndiya min filɛ nin ye a ti mɛn sabu sanga duuru tɛmɛnen kɔfɛ wali kelen donnaci sanga muŋan duuru na bakari kulubali dafudalimali tɔgɔ la o bɛ taa joli jubɔ ni ka kɛ filani bi ye kelen ani kelen sɛgɛlafiɲɛbɔ a bɛ kɛ o de kan wulikajɔ filanan na min ye sokɔrɔji vétéran ye o bɛna wulikajɔ boloda o wulikajɔ min senfɛ sanga 35 na Pascal Kulubali a bɛ colu dafa fila la 2 ani 1 kabini o de kɛla min ye nɛrɛ ani bingɛnɛma tigilamaw ye n'o ye dafudalimali sinandonnajɛkulu ye o bɛ wulikajɔw ani bagabagaw tugu ɲɔgɔn na nka si tɛna fɛn di tulonkɛ bɛ kuncɛ min kan o de ye 2 ani 1 ye ni ka taa sokɔrɔji vétéran kɔnɔ na ni ye a bɛ kɛ ka bɛn tile 365 ma Dal Mali vraiment a ye diɲɛ ye n'an b'a fɔ k'a fɔ usine do a bɛ baara kɛ ka dalu de dilan k'a bila sokɔnɔnaw la salon kɔnɔnaw la ale sokɔnɔnaw la o kama ayiwa bi y'o donba ye an y'a ŋaniya ka balontan dɔ labɛn sokɔrɔji kɔnɔna la yan denmisɛnninw ka se ka n'u yɛrɛ ɲɛnajɛ cogo min na sokɔrɔji fɛnɛ a ma ta ten barisa n'i y'a jateminɛ PDG ba n'o ye Alfuseni Dafu ye y'a a woloyɔrɔ de y'a mɔyɔrɔ de wa a kelen ka fɛn sɔrɔ a y'a ŋaniya k'a fɔ vraiment bi usine jɔlen k'a lajɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan sokɔrɔjikaw bɛɛ kana an ka se ka tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka damu sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ani bɛn kɔnɔ o kɔnɔna la fɛnɛ an bɛ welekan de bila an ba fɛnɛ Mali gouvernement ma k'a ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma u k'a lajɛ an bɛ yɔrɔnin min na bi diɲɛ kɔnɔ denmisɛnnin minnu ni hakilina ɲuman b'u la i n'a fɔ Alfuseni Dafu n'a ɲɔgɔnnaw PDG ba u k'a lajɛ ka dɛmɛ las'u ma pour que Mali bɛ cogo min na an ka se ka taa ɲɛfɛ Mali ka se ka walawala o dun tɛ se ka kɛ fo denmisɛnninw ka dɛmɛ o de kama bi an bɛ yan an bɛ Ala fo k'Ala barikada an baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani fɛn fɛn bolo bɛ baara in na ani maa o maa n'o bɛ k'an dɛmɛ baara in na yɔrɔ suru ani yɔrɔ jan an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn. Tulonkɛ sigikun ye Dal Mali ka anniversaire ye san 1 ye ɲinan ye an ye anniversaire organiser k'a kɛ ɲɛnajɛ ye match de gala duman ani AS Sokɔrɔji ni ɲɔgɔn cɛ Dal Mali baarakɛlaw ni Sokɔrɔjikaw yɛrɛ ka ɲɛnajɛ de don an ye tulonkɛ sigi o de kama bon senandolanci o ye ne yɛrɛ ka ko ye o ka di ne yɛrɛ n yɛrɛ kanufɛn don n yɛrɛ ye supporter ye balontan na mais ko caman k'a kɔnɔ quoi o ye n yɛrɛ ka kanufɛn don balontan na communauté yɛrɛ kɔnɔ ani Sokɔrɔji kɔnɔna la n bɛ to ka dɛmɛ kɛ balontan équipe ye kosɛbɛ bon an b'a bila minɛn minnu kɔnɔ an ye baara minnu kɛ ani an ye sɔrɔ minnu fɛn minnu kɛ alhamdulillah a ɲɛnabɔra an bɛ ka laɲiniw de ye nin ye quoi n'Ala sɔnna a ma san wɛrɛ an bɛ kɛ coupe yɛrɛ k'a kɛ organisation ba ye mun ka di ni nin fana ye quoi bon an bɛ folikan di bɛɛ ma entreprise fɛn fɛn bɛ sigida kɔnɔ ni ye entreprise kɔni ni bɛ sigida kɔnɔ i jija i ka dɛmɛ ka lase sigida kɔnɔ mɔgɔw ma sigida k'i ka entreprise nafa dɔn o y'an ka laɲini ani sigida kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ k'a dɔn entreprise bɛ ni sigida kɔnɔ jeune minnu yɛrɛ bɛ caman mɛn sigida kɔnɔ jeune caman mɛn olu bɛ baara kɛ an ka entreprise la laɲini don ka sigida dɛmɛ ka tila ka quartier yɛrɛ balontan dɛmɛ ka quartier supporter bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o de an ka laɲini ye quoi baara kuncɛ baaraw senfɛ Sokɔrɔji vétéran o min ye sebaa sɔrɔ ni sunandonaci senfɛ o jansera ni sagajigi 1 ye ani 2000 minnu ye dugumasira ta n'o ye dafudalimali sinandonnajɛkulu ye boisson kɛsu damadama o kɛra ni gɔɲɛji cɛ ni wulikajɔ nin de kɔfɛ dafudali ɲɛmaaso a n'a cɛkɛlaw o ye dugawu don ɲɔgɔn ye k'a fɔ Ala k'an bɛn sangɛrɛ ma o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka waleɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma kunnafoni sɔrɔli la laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bajeli de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma